بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وطب قلوبنا بالقاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المعاشر في التفيلة جبوا موبيلا جلين فون إسلامي كفولي نوي على كهيننا ككشنا كبركة عمي الله تعالى دلي على كوكا أني أو بلا جلين نبو أو بسم الله أو كجمكان حكمكنا لنوي دين برو مي جمكان ناس لينو شريف لا تي في لا نبي ولي كسكرم وما اني كرمو بسم الله ولا سكا بروكي اني ويا دينه كنا فنونا بي انكلمك انكرمو بسم الله اني امبارك نيو على كدين لا نوي الامام سليمان جيري ايا كلام دمنه سو جمانaka kana atto dafa bamako yano ay jamana chama fana ke kata kalonke libambula ona nyona wero bi asileno maliko nano abe dine barola anga slameton chama mi na be barake munun konnala kada o bela jelenka lakala ni kala fana do ani directeur do groupe scolaire Imam Alila mime maraka kungo kawfino ni o kanaro reti nyana nyema baye Sheikh Abu Turabba ame do o ke ay ani Imam Suleiman Jire de bena jeka baroke bi dine kuna fondola ngayana nga do nga baroko na manga wa wilim bismillah ka fa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Imam Jire bi ame feka baroke femi kan doni we dine kuna foni doyi we furuwe era furu wala naka bonko sobe furu na wala naka cha nga furu be ka sawe ka banado furake ka bo hadama den yarela abe hadama den bali ka bi ala kota do konnala yeremine ala kira ba fanya ka hadisa do konnala ko ala bato min ka bon kateme ala bato bela jelenga ki yeremine ka bo ala kota wala ko de nafaka bon kateme ala bato bela jelenga tuma dola amba e ka fo ko furu joro ka bon yeremine la kosobe kada kan ni mo furu ke ka ba se ka yeremine ka bo ala kota o chamana yani anga do furu wala ndaya kono yeremine ere fo me ko ala ifa o ere mu yenda kunya da bana alhamdulillah na'am a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ala muhammad wa ali muhammad wa ajil farajahum. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ame lame ba bela jelen fo ani filal ba bela jelen ka damina ni oye ka an kalfa do dali masala ka do ane shetana che aka do ane an chien fen bela jelen che o kofe nema ni keshi amo nyine ala fe ako ke an kuntiki Muhammad ka ana so dingo sanuma ani aka sahaba nyuma ani ala jonyuma bela jelen fen yisenda nonu senda nola ya rabbi nene au ala kan ye olu chela ya rabbal alamin o kofe ye nyingali min ke an karamo kan bashite yeramine femi o de fanga do de adamaden nina mi na sikileno hakilna kan hakilna min ba ira ka fo ko neti doni dafe abe fode mako yeramine misale de bato fendo bi famu ni adamaden to ayrama abe sama fen bela jele no fe ni o kadaye nga ni hakli no fanga boyana nege min ba la nabi sama fɛnw nɔfɛ hakili be o nege garan k'o kɛ a sago ye k'a don a dingoda fɛ ni o bonyana maa min na a bɛ fɔ o tigilamɔgɔ ma k'o bɛ s'a yɛrɛ la o sera k'a yɛrɛ minɛ misaliyala n'i ye mɔgɔw ka journée ta k'a lajɛ tile kɔnɔ o bɛ fɛn minnu dun dumunimafɛnw na i b'a sɔrɔ dɔ negela ye tigadɛgɛna ye dɔ negela ye jabaji ye o n'a ɲɔgɔnnaw nga na sera yɔrɔ dɔw la a bɛ wele kana dumuni ma a b'a sɔrɔ dumuni min tobilen no o y'ale negemafɛn ye nga ale ka hakili a n'a ka faamu o yɔrɔ la a bɛ se k'a ye ten ko nin tɛ ne dumunikɛyɔrɔ ye misaliyala a b'a buranna la a bɛ se k'a fɔ ten ko n fara k'a sɔrɔ kɔngɔ b'a la a sera k'a yɛrɛ garan k'a yɛrɛ nege kɔlɔsi k'a yɛrɛ minɛ ka bɔ o la a bɛ fɔ o de ma ko yɛrɛminɛ n'o ye ifatu ye arabukan na ala ka faamuya ko ɲuman. Amin amin ka fɛn nege to i la a sɔrɔli se b'i ye k'i yɛrɛ minɛ ka bɔ a la kun dɔ kama o kun ka ca i n'a fɔ i ye misaliya di cogo min na an y'a faamu fɛn min ye yɛrɛminɛ ɔ sisan furu an ka laɲini bɛ furu de kan an ka kuma bɛ furu de kan ye an bɛ yɛrɛminɛ min fana ma a fanba o ye ala kotaw ye surtout ala kota min ye jɛnɛya ye furu bɛ se ka jɔyɔrɔ jumɛn ta ka hadamaden dɛmɛ yɛrɛminɛ la k'i yɛrɛ minɛ ka bɔ ala kotaw la. alhamdulillah furu fana ye
fɛn dɔ de min ni a faamuyala a bɛ minɛ a minɛ cogo ɲuman na sabula furu ye maa fila ka olu daga ɲɔgɔn ye sariya kɔnɔ furu bɛ tali kɛ o de la o furu in ni i ko k'i b'a ɲɛfɔ kuma dɔ la silamɛya kɔnɔ a bɛ koron nka n'i ko k'i b'a ɲɛfɔ silamɛya yɛrɛ kɔ kan i b'a ye adamadenya mago bɛ furu la sabula furu bɛ adamadenya kɔnɔ a kɛra silamɛya ye a ma kɛ silamɛya ye furu bɛ yen hali minnu ma da alako la minnu bɛ yen ni atew don ladiniw olu b'a ye k'a fɔ ko maa fila ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ko aw mago b'o la adamadenya kɔnɔ donc o ye furu mafhumu dɔ ye min bɛ diinɛko yɛrɛ sanfɛ n'i ye nin bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ a bɛɛ bɛ laɲini kelen de kɔnɔ o de ye fɛn dɔ ka canaliser o ye adamaden bɛ sama a nege min nɔfɛ ni o ye adamadenya bugun sira ye ni ala ye adamaden dan ni a ye a tɛ taga a kɔ n'a yɛrɛ tɛ yen dɔrɔn o b'a sɔrɔ fiɲɛ dɔ de don adamaden na donc furu bɛ kɛ de k'o de canaliser k'a bila cadre dɔ kɔnɔ a kana déborder tiɲɛni kana sɔrɔ a la an ka société kɔnɔ an bɛ se k'an ka ɲɛnamaya kɛ cogoya min na lafiya la ka sɔrɔ dɔ ma dɔ tɔɲɔ kɛlɛ ma kɛ cɛw ni ɲɔgɔn cɛ muso dɔ nɔfɛ o n'a ɲɔgɔnnaw donc furu jɔda o yɛrɛ minɛ na o ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ sabula furu bɛ kɛ garanti de min b'a to yɛrɛ minɛ n'a bɛ se ka mɛn k'a yɛrɛ minɛ furu de y'o garanti ye sabula adamaden bɛ sama fɛn dɔ nɔfɛ n'a fɔra ko a bɛ sama a nɔfɛ o kɔrɔ ye di a b'a nɔfɛ de kudayi a b'a nɔfɛ de sanga ni wagati o tuma na n'a bɛ k'a yɛrɛ maintenir a hakili la n'a mɛnna sen na hakili mana sɛgɛn minɛni in na a bɛ taga a nɔfɛ donc furu de bɛ kɛ sababu ye ka halala sira di adamaden ma ka bɔda yira a la k'a fɔ i mana sɛgɛn hakili la cogo o cogo malijaw dɔ bɛ yen kɔsɛmɛyɔrɔ dɔ b'i la i bɛ segin ka taga o ma o de la furu bɛ kɛ garanti ye yɛrɛminɛ na furu ni yɛrɛminɛ ka alaka c'est-à-dire fɛn min b'u cɛ relation min b'u cɛ o de ye garan ye furu de bɛ kɛ garanti ye min b'a to adamaden ti sama ka taga ala sɔsɔ fan fɛ o de la n'i y'a jate minɛ adamaden ka samani nege nɔfɛ ni a y'a miiri k'a bila yɔrɔ min a bɛ nɔ bɔ a la ka dan ye n'a ko misaliyala busiri b'a fɔ fala tarum bil maasi kasra shahwatiha inna ta'ama yuqawi shahwatan nahimi ko i ka n'i yɛrɛ to ala sɔsɔ dɔ bolo k'a fɔ ko e b'a kɛ kuma bɛɛ yaasa a nege ka bɔ i la ala sɔsɔ nege ti bɔ i la o maa bɛ samani min kɛ cɛ bɛ samani min kɛ muso nɔfɛ walima muso bɛ samani min kɛ cɛ nɔfɛ adamadenya cogoya dɔ de don a b'i la yen de e tɛ se k'a bɔ i la o donc e k'a fɔ ko e b'o ɲɛnabɔ k'a sɔrɔ ala ka sariya tɛ yaasa don dɔ la a nege bɛna bɔ i la ayi o cogoya tɛ o de la an ye misaliya fɔlɔ min di a bɛ se ka tali kɛ fɛn min na k'a n'o o bɛɛ lajɛlen ta yɔrɔ ye kelen o de ye dumuni ye misaliya la pour que i k'a faamu donc mɔgɔ tɛ dumuni kɛ k'i kɔnɔ fa yaasa sini k'i tɛ fɛn dun o tɛ ɲa o donc o tɛ ɲa cogoya min na a tɛ ɲa an k'an yɛrɛ to ala sɔsɔ bolo ko sini ma sinikɛnɛ ma n bɛna ja a kɔ o fana tɛ ɲa o cogoya de la o de la busiri tilala ka solution di a ko wa nafsu katifli in tahmiluhu shabba ala hubbi radai wa in taftimuhu yanfatimi k'a yira k'a fɔ ni a cogoya yɛrɛ de ye fɛn min ka d'a ye a bɛ negew nɔfɛ i n'a fɔ den fitinin bɛ nege sin mini nɔfɛ cogoya min na wa a tɛ bɔ a la kuma si fo n'i y'a dabɔ e yɛrɛ de b'a sama ka bɔ a la jɛnɛya planw bɛ labɛn i fɛ i bɛ jɛnɛya masiriw ta i bɛ finiw don a kama i b'i ka crédit ta a kama ala sɔsɔ yɛrɛ tɛ kɛ lafiya la donc e b'i sɛgɛn pour que ka ala sɔsɔ i b'o o planifier diɲɛ don o don kalo kɔnɔ san kɔnɔ e ti sɛgɛn a la e yɛrɛ bolo ko don dɔ la k'a nege bɛna bɔ i la de i b'a dabila ayi o tɛ o cogoya tɛ donc i b'i yɛrɛ sama ka bɔ a la de o bɛ kɛ i bɔlen a la donc i b'i ka i fa in
yɛrɛminɛ i b'o de bila en jeu i hakili min b'a yira i la k'a fɔ n'i ma ɲa nege kɔ na ala ka sira fɛ i ka sira cɛjugu to yen i b'o o de bila en jeu k'i yɛrɛ minɛ donc furu de b'an dɛmɛ o maintenir la furu de bɛ an dɛmɛ o la o de la kira ye kumakan dɔ fɔ sallallahu alaihi wa sallam k'a fɔ an jija an ka furu de kɛ ko furu y'ale ka sunna ye a ye maaw la nege ka taga furu nɔfɛ ala yɛrɛ b'a fɔ kuranɛ kɔnɔ k'an k'an ka cɛganaw ani musoganaw an k'u furu ni an banna o furu ma k'a fɔ ko nafakati yɔrɔ min bɛ furu kɔnɔ n'o ye cɛ bɛ nafakati min di ko fantanw de don ala ko k'ale yɛrɛ b'o garanti ala ko k'ale yɛrɛ b'o garanti ni furu kɛra dɔrɔn stabilité dɔ bɛ na ala yɛrɛ bɛ na ni adamadenya fɛn dɔ ye furudenw na minnu furulen don olu bɛ hakilisigi dɔ sɔrɔ société kɔnɔ u ka sɔrɔ bɛ bonya ka da o kan o b'a sɔrɔ cɛsiri min b'u la a bɛ doubler effort de bɛ kɛ parce que responsabilité dɔ don de fait que a bɛ a senti psychologiquement k'ale engagélen don furu de kɔnɔ o bɛ garijɛgɛ di a ma ala ka kumaw bɛɛ lajɛlen a n'a faamu cogo de don a kɔrɔ tɛ ko fainéantisme bɛ favoriser k'a fɔ ko n'i ye muso furu dɔrɔn automatiquement ala bɛ se ka billet de banque bila dɔlen na k'a jigin ka bɔ sankolo la ka na d'i ma o tɛ a kun de i bɛ hakilina minnu sɔrɔ furu kɔnɔna la o de bɛ garijɛgɛ dayɛlɛ donc lasuli kɛra ka taga furu ma yaasa de garanti min bɛ an ka yɛrɛ minɛ na o bɛ sɔrɔ cogoya min na i n'a fɔ an bɛ an yɛrɛ minɛ dumunifɛn na ni an hakili an kan ka se k'an yɛrɛ minɛ fana an nege la cɛ bɛ samani min kɛ muso nɔfɛ muso bɛ samani min kɛ cɛ nɔfɛ ni o cogoya kelen de ye ala ka faamuya ko ɲuman di sisan e bɛ lasuli jumɛn kɛ sisan nɔ komi an y'a dɔn jɔyɔrɔ min bɛ furu la yɛrɛminɛ la alakira dun ko a ma fana ko yɛrɛminɛ de ka fisa ka tɛmɛ ala bɔtɔw bɛɛ lajɛlen kan donc yɛrɛminɛ fana tɛmɛsiraba dɔ ye furu ye a bɛ ko furu ye pɔn ye pour ka taa se yɛrɛminɛ ma yɛrɛminɛ min ka fisa ka tɛmɛ ala bɔtɔw bɛɛ lajɛlen kan e bɛ lasuli jumɛn kɛ sisan ka mɔgɔw su ka taa furu kan furu kɛli la alhamdulillah komi a dɔnna k'a fɔ ko furu de ye garanti ye o kɔrɔ ye di ni o yɔrɔ faamuna kosɛbɛ i b'a ye k'a fɔ ko hakili o ka se o fanga ka bonya ka se ka nege ka o contrôler k'o k'a sago ye o de bɛ appuyer kosɛbɛ ka tɛmɛ hali furu kan sabula furu ye garanti ye o ye tiɲɛ ye nka mun bɛ furukɛla dɔ bila a bɛ taga bila ala sɔsɔ kɔnɔna la mun na sabula fɛn dɔ de y'a jɛ o de ye hakili ka fanga ye o de la chaque fois ni furu bɛ encourager siɲɛ kelen misaliya la hakili ka fanga sɔrɔ k'a fɔ k'a ka se a yɛrɛ la k'a yɛrɛ minɛ nege sira fɛ o kan ka encourager siɲɛ fila pour que ani furu bɛ jɛ ka taa ni ɲɔgɔn ye sabula fɛn min bɛ furu kɔnɔ n'o ye kanu ye ani hinɛ ala yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na sabula ala ko k'a y'an dan nin kelen ka an partenaire c'est-à-dire i taama ɲɔgɔn i furu ɲɔgɔn ka i n'o o ni bɔ ɲɔgɔn na ka aw fila kɛ ɲɔgɔn jigi ye ka aw fila kɛ ɲɔgɔn sumabaga ye c'est-à-dire basigibaga ye ka tila ka hinɛ bila aw cɛ ani kanu donc o kanu min bɛ yen kuma dɔ la ni a ma faamu ala ka faamu cogo la n'a y'a di adamadenw ma u bɛ kanu expliquer cogo bɛɛ la cogo o cogo ma n'u ja ka taa sɔrɔ o ma ɲi an ma o faamuya in ma ɲi an ma sabula u bɛ kanu ye ni nege sira dɔrɔn de u bɛ kanu ye ni ɲɛnayeli la u kɛn bɛ ka fɛn minnu ye kɛnɛ kan ni o cɛ ɲɛna u ɲɛkɔrɔ u bɛ kanu ye o sira dɔrɔn de fɛ ka taa sɔrɔ kanu yɛrɛ ye ala de subhanahu wa ta'ala kanu ye ala de ala zatu de ye kanu ye mun na sabula kanu ɲɔgɔn bɛ sama a kanubaga nɔfɛ dafalenya dɔ de kama o de ye kanu yɛrɛ philosophie ye silamɛya kɔnɔ donc
ni dafalenya dan ye Ala de subhanahu wa ta'ala o kɔrɔ ye ko Ala de ye kanufɛn ye min ni a kanu nege ti bɔ a kanu kuma tɛ tɛmɛ a bɛ sanga ni wagati o de kama Ala jurula Ala maaw bɛ kanu mun ye Ala ko kɛ nabi ɲumanw ni cidenw na ani waliyu la olu bɛɛ lajɛlen bɛ kanu Ala kanu de kama sabula olu fana dafalen de don ka tɛmɛ tɔw kan o kɔfɛ mumini tɔw bɛ sɔrɔ ka don kanu kɔnɔna la i n'a fɔ an ye kanu expliquer cogoya min na furuɲɔgɔnma fila ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min ɲɔgɔn tɛ kira ye wasiya kɛ k'a fɔ ko furu ka kɛ fɛn saba kama danbe cɛɲa ani diinɛ fɛn naaninan bɛ yen o ye nafolo ye donc kira ye o min fɔ a y'a sinsin jumɛn kan o ye diinɛ ye mun na sabula diinɛ côté o lielen don Ala de la a bɛ n'a fɔ e furuɲɔgɔn e tɛ k'a kanu k'ale dɛ i bɛ k'a kanu ko Ala madama ale bɛ Ala ko in kɔnɔna la madama Ala ko in b'ale la ne y'ale ye dɔrɔn ale bɛ kɛ miroir de min bɛ Ala yir'i la sanga ni wagati donc a kanu tɛ nege bɔ a kanu tɛ kɛ k'a ni maa wɛrɛ tɛ se ka jɛ a la sabula ni Ala maa wɛrɛ fana sɔrɔla yen furuɲɔgɔnya la o fana bɛ fara a kan o bɛ kɛ muso filanan ye sabanan fana bɛ na naaninan bɛ na a b'o cogoya kelen na donc u bɛɛ jɛ kanu kelen de ye ni kanu faamuna ko kanu ye Ala kanu de donc o la an bɛ encouragement min di o la o de ni furu bɛ kɛ fo furu ka faamu silamɛya ka philosophie kɔnɔna la furu yɛrɛ ye min ye f'a ka faamu ten furu ka kɛ o kɔnɔ o de b'a to furu bɛ se ka fɛn min ɲa an ye société kɔnɔ n'o ye basigi ye n'o ye nasilu tangani ye bɔkolo kana ɲagami n'o ye an cɛla balimaya sabatili ye n'o ye bi an ka walanda bɛ fɛn min nɔfɛ yɛrɛminɛ an na ka se k'o garanti an kana don da wɛrɛ fɛ min tɛ Ala ka dingɔda ye furu bɛ se k'o di adamaden ma ka da o yɔrɔ de kan donc an bɛ encouragement min di furu la o y'o de a ka faamu a faamu cogo la inshallah Ala ka faamuya ko ɲuman amin ya rabbi alamin kila faamuyali caman sɔrɔla na walawalali fanba dira waati n'a cogoya kama n'a fɔra k'i ka kuma ninnu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan dakuruɲa kuma kuncɛ kuma di an ma an bɛ baro in kuncɛ min kan alhamdulillah an bɛ kuma min fɔ ka ko datugu o de Ala de ye adamadenw dan subhanahu wa ta'ala a b'an dɔn ka tɛmɛ an yɛrɛ kun kan a ka ca la an yɛrɛ b'an yɛrɛ miiri k'a fɔ ko an bɛ bɔ sira dɔ dilan an yɛrɛ ye o de ye diɲɛ coro diɲɛ kɔnɔ bi fɛn min kɛlen don k'an tɔɔrɔ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan o ye an yɛrɛ kunnafoni disira min cari n'o ye telew ani internetiw ye an y'a utiliser ka taga côté min kan o tilala k'an kɛlɛ o de nɔ bɛ ka bɔ an ka ɲɛnɛmaya fɛn caman na i bɛ taa sɔrɔ furu kɔnɔna la ani yɛrɛminɛ o kɔnɔna la an bɛ thème min kɔnɔ an bɛ n'a clôturer ni min ye ni bɔlɔlɔ in ani jabaraniw an bɛ émission minnu suit f'an k'olu de woloma minnu bɛ se k'an canaliser minnu bɛ se k'an kalan k'an ɲɛ yɛlɛ an kana an ɲɛ coro fɛn na min bɛ se k'an ka yɛrɛminɛ bali ja minnu bɛ yen n'i y'a lajɛ dɔrɔn i ka yɛrɛminɛ bɛ tiɲɛ i bolo i farati olu ja layɛli la a kɛra a fotolama ye o a kɛra a videolama ye lamaga b'a la walima mankan b'a la a kɛra fɛn o fɛn i jija i yɛrɛ la i kana don o da fɛ sabula olu nɔ bɛ an ka yɛrɛminɛ na k'a tiɲɛ an bɛ se ka min fɔ kuma laban na o y'o côté ye furu fana côté la o ye toujours filimu minnu bɛ dilan ka kanuɲɔgɔnw k'olu ka cogoyaw fɔ an ye a caman tɛ an ɲa a b'an tiɲɛ de a bɛ an bila sogo dɔ kɔnɔ an bɛ diɲɛ imaginer k'a fɔ k'an bɛ se ka bɛnja dɔ sɔrɔ ɲɛnɛmaya réel la ka taa sɔrɔ o bɛ film dɔrɔn de kɔnɔ n'i bɔra film kɔnɔ dɔrɔn i t'o sɔrɔ donc o sogo in n'e ko k'i b'a réaliser a tɛna sɔrɔ n'a ma sɔrɔ i b'i ka ɲɛnɛmaya bɛɛ kɛ i sɔn jalen don i tɛ bonheur sɔrɔ kuma bɛɛ e dusu kasilen don i ka foyer la ka taa
ka taa sɔrɔ kun foyi t'a la parce que e bɛ sogo de kɔnɔ i bɛ ka sogo de k'i bɛ fɛn dɔ réaliser min tɛ se ka kɛ peut-être yɛrɛ i t'a jamana la peut-être i bɛ ja ɲuman minnu ye e tɛ a nature ye i ka environnement kɔnɔ o bɛ tila ka jouer i kan i dusu kasilen don ka taa sɔrɔ foyi ma se ma i bɛ émission minnu lajɛ walima i bɛ ja minnu lajɛ internet siraw fɛ walima télé siraw fɛ an bɛ kumakan laban min fɔ o de ye mɔgɔ k'u kɔlɔsi u ka fɛn lajɛtaw la an'u ka fɛn lamɛntaw ala ka faamuya ko ɲuman amin ya rabbal alamin an ka mo an tila bila hali bi yan'an ka bɔ kuma kɔnɔ hali bi an b'a dɔn nin waati laban in na an denw an dɔgɔw an balimaw caman ye furu kɛ nin waati laban in na furukɛla kura minnu bɛ nin waati na minnu ni espérance ba tɛ u la furu kɔnɔ surtout kɛrɛnkɛrɛnnenya an mago bɛ minnu b'u ka furu fɔlɔw la n'a fɔra k'e ka ladilikan dɔ di u ma dakuruɲa dama dama la walasa u ka furu bɛ se ka basigi u bolo cogo min na i bɛ ladilikan jumɛn sɔrɔ ka f'u ɲɛna alhamdulillah an bɛ ladilikan min fɔ u ɲɛna ladilikan min fɔra an ye maakɔrɔbaw fɛ an bɛ segin olu de kan sinon an yɛrɛ ɲɛ b'a la an fana ye kura de ye a ko kɔnɔna la an ye ladilikan minnu sɔrɔ ko an y'a ye ko o jɔda yera an y'a ye fana n'a kɛra n'a continue la kuma o kuma a jɔda bɛ yen o de ye an ka an dusu in an ka a layɛ an ka dɔ bɔ a la an dusu an ka contrôler an ka kɛtaw an ka o jate minɛ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ an ka communiquer an ka kuma ɲɔgɔn ye furu ɲɔgɔnma fila ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min ka gɛlɛn ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan o de ye furu kana dépend mɔgɔ wɛrɛ la o ye jumɛn ye kuma o kuma ni aw fara ɲɔgɔn kɔ fo dɔ de da ka don a la pour que aw bɛ ɲɔgɔn faamu o de ye kojugu ye min i kan k'o kɛlɛ kɛ i kan k'i bati i yɛrɛ ye k'i jija cogo bɛɛ la i ka se k'i ka problème résolu ka sɔrɔ maa si da ma don a la a ma fɔ fa ye a ma fɔ ba ye a ma fɔ furuboloma ye k'a ɲɛnabɔ k'a dilan ka ɲa dilanni sira de ko don mais ni dusu déborde la k'a bɛna i kɛɲɛ ko e yɛrɛ ɲɛ tɛ dilancogo la o wagati de i bɛ se ka segin i kɛrɛfɛ maakɔrɔba dɔ ma min b'i bilasira i b'a fɔ ko vraiment nin ko in kɛra ne la a ye n tɔɔrɔ ka se hakɛ min na ne yɛrɛ ɲɛ tɛ ɲacogo foyi la donc ale bɛ se ka intervenir o yɔrɔ de la a b'i bilasira donc rukunu de man ɲi furu kɔnɔ k'a fɔ kuma bɛɛ ne bɛ taga e de fɛ yaasa e ka ne lasabali ni don min na ne dɛsɛla ka sabali di ne ma furu bɛ tiɲɛ donc pour que tiɲɛni kana kɛ an ka an tintin an yɛrɛ kan fɔlɔ o de voilà aw yɛrɛ dama ka furu ɲɔgɔn yɛrɛ dama ka kuma ɲɔgɔn ye voilà u ka kuma ɲɔgɔn ye donc o de ye ladilikan ye min kan ka di an ka furu lakuraw ma walasa furu bɛ se ka sabati cogoya min na an bɛ dugawu kɛ furu minnu kɛra nin waati na ni furu kɔrɔ minnu kɛra ka tɛmɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka barika don a furu ninnu bɛɛ lajɛlen na bɛn ani ɲɔgɔn kanu ani hinɛ ɲɔgɔnya min fɔra furu kɔnɔ ala k'o sabati furudenw ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ dugawu kan ye an bɛ baro in kuncɛ o kan alhamdulillahi rabbil alamin اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين an bɛ segin ka an karamɔgɔ fo alimam Suleman Jire a ka nin kumakan ladilikan nafama ninnu na ani walanda nafama min bɔra ka di sisan nɔ yɛrɛminɛ ani furu kan kira y'o de fɔ an ye sallallahu alaihi wa sallam a ka kumakan dɔ kɔnɔna la a ko ni maa min ye furu kɛ k'a tɛ a ka diinɛ tilancɛ sɔrɔ k'a ka sira ala ɲɛ a ka diinɛ tilancɛ la ni diinɛ ye 100 tilayɔrɔ 100 ni maa min ye furu kɛ a bɛ n'a fɔ 50 i y'o sɔrɔ ka ban o 50 sɔrɔli o bɛ dépend i ye yɛrɛ minɛ hakili ka se ka fanga sɔrɔ k'a yɛrɛ minɛ ka bɔ kota dɔw la o de bɛ se ka na ni o baara ye sinon furu dɔrɔn a tɔgɔ dɔrɔn tɛ o kɛ sinon furukɛla caman bɛ yen furukɛla 100 bɛ yen minnu ka kota yɛrɛ ka bon ka tɛmɛ hali furukɛbali dɔw kan parce que i ye fanga min fɔ fanga min bɛ hadamaden bali hakili fanga min bɛ hadamaden minɛ k'a sama ka bɔ kota la gara min bɛ don a la k'a bali ka don kota la o gara in t'a la n'o t'a la ka ban dɔrɔn ale ka furu n'a ka furubaliya bɛɛ a nafa ka dɔgɔ nka ni furu faamuna a faamu cogo yɛrɛ la i n'a fɔ i ye laseli kɛ cogo min na
a bɛ se ka kɛ sababu ye ka hadamaden dɛmɛ hali ka ɲɛnɛma yɛrɛ labɛn cogo la furu dabɔra o de kama an bɛ Alahu taala de faamu cogo ɲuman Ala ko o nɔgɔya an ye an bɛ segin ka an karamɔgɔ fo ka waleɲuman dɔn an ka wele jaabili la ka na ni walanda nafama in d'an ma ani an filɛlikɛbagaw an bɛ Alahu taala deli baara minnu kalifalen bɛ a la diinɛ baaraw Ala ka a nɔgɔya a ye a yɛrɛ sen bɛ baara minnu na Ala ka tafangaw di hali bi denmisɛnninya siw Ala ka u dafa ka hakili ɲuman d'a ma ka dɔ fara dɔnniw kan hali bi ka dɔnniw jidi an bɛ segin k'aw yɛrɛ fana fo ka waleɲuman dɔn awɔ an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ aw foli ni aw waleɲuman dɔnni na ka d'a kan n'i y'a mɛn ko nin jɛmukan in sanga sɔrɔ nin jɛmukan in bɛɛ b'a lamɛn diinɛ baro aw de don aw minnu tɛ sɛgɛn aw tɛ ɲinɛ waati si la ni jɛmukan in tɛ fɔ kɔ jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan an bɛ Alahu taala deli an ni aw ye Ala ka sigida nataw yira an ni aw bɛɛ lajɛlen na Ala ka jɛmukan nataw in fana yira an na wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu